L'Amérique jamana ka lasigi bɛ Mali la o ɲɛmaa dɔ n'o ye Richard Nicholson ye olu ye donbolo kɛ ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnya la mun ye gendarmerie maaw ye. O donbolo o ye mobili jolen 2 ye ani minɛn caman wɛrɛw minnu bɛ se ka don kɛlɛ kɔnɔna la. Ni minɛn minnu dilen filɛ nin ye Mali finitigilakaw ma a dira kulu fɛ kulu min n'ale bɛ l'Amérique jamana kan wa a bɛ l'Amérique jamana dɛmɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na mun ye diɲɛ finitigilakaw ye k'u dɛmɛ kɛlɛ cogoya la ani ka donbolo d'u ma. Ni mobili kofɔlen minnu filɛ nin ye n'o dira an ka gendarmerie maaw ma a bɛ se ka maa 7 ta wa u dagayɔrɔ o bɛna kɛ jamana cɛmancɛ yanfan ye mun ye i ka dɔn banbaanciya kɛlɛ ye u ka se k'o kɛ ka ɲɛ. O la an b'a yira k'a fɔ ni donbolo min kɛlen filɛ nin ye a bɛ don kadira kɔnɔna la kadira min n'a daminɛna kabini san 2016 ni musaka min donna o donbolo ko ninnu na o bɛ taa jɔ fo miliyari 3 ani a kunkan fɛn. Richard Nicholson ale kɔni ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kabini san 2016 o de ye ka Mali dɛmɛ ka Mali finitigilakaw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnya la Segu, Mopti ani Kulukoro mun ye banbaanciya wale ye u ka se k'o kɛlɛ mun ye Mali finitigilakaw ye u ka se ka Mali lakana. Mohamed Daɲoko, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Bamako.